la frigo. Ne fais que la tête. Ni te fais une scène dans ma case. Par mes plus voilà. I love you, baby. Je t'aime. Varan, pare b'i la. E tɛgɛ di ɲɔgɔn ne ma. Pardon. O ta, i bɛ tila k'i yɛrɛ fɛngɛ de ya. Et puis i b'i tɛgɛ bɔ ne. E bolo ye fila nin ne ya. Ou bien i bolo ne ye i ka ghetto kɔnɔ mani ni ɲɔgɔn de. I yɛrɛ ɲɛfɔ joona. I ye n bila ci min na n bɛ ka n'o jaabi de d'i ma. N tulo b'i la. Varan, cɛ milieu ma nɔgɔn. Ko in bɛ yɔrɔ min na sisan, ne ye n tɛgɛ d'a kisɛ bɛɛ kan. Depuis ne taara ne tun bɛ ka ci dɔrɔn de la. Ne y'i ka information ɲini k'a ɲini fo ka n tɛgɛ d'a kisɛ kan. I b'a dɔn an bɛ kɛlɛ mun na o ye nin de ye. Kuma munumunuba in dabila n'i y'i bila ci mun na i k'o ɲɛfɔ. Ne bɛna ɲɛfɔ. N ko ne nakun ye yan o de ko ye. Yɔrɔ terrain ka sisan. Terrain tunulen don PK la. A tunulen don PK la pepu. PK tɛ ka se ka hali feere kɛ. Terrain bɛ mɔgɔ min bolo sisan. Cɛ o jo man ɲi. O tɔgɔ de ye ko Druid. Druid. O man ɲi dɛ. O n'a ka éléments de bɛ ka terrain bɛɛ ɲagami sisan. Wa élément minnu b'a bolo. Cɛ, élément danger ko banna ye. Et puis encore jo wɛrɛ bɛ yen tuguni. Ayi o man ɲi dɛ. O kɔgɔlen don belebele jamujan. Ni n'o karila ɲɔgɔn na, n b'a f'i ye. O ye jɔn ka mɔgɔ ye? Ko jɔn ka mɔgɔ wa? O tɛ mɔgɔ si ka mɔgɔ ye. Ale ye wari ka mɔgɔ de ye. A tɔgɔ de ko danger. I bɛ danger yɛrɛ min dɔn. Cɛ kumaba ko banna ye. Ala kana to i n'ale ka kari ɲɔgɔn na. Ne kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn i yɛrɛ kɔlɔsi k'i se i ka ko kɛcogo la quoi. Sinon ni o bɔra i kɔlɔ kalama. Cɛ n b'a f'i ye danger ale ma nɔgɔ dɛ. Repos. C'est comment? Ça va. Bah, j'étais là. Je suis fouetté, non? Et ça se passe comment sur le terrain? Pas mal. Mais l'autre jour, doit essayer d'aller agresser. Et comme on aurait droit. En tout cas, il faut franc. Et puis, il y a eu un jardin de tout cas pour là-bas. Varan, ouais. Nega agent. Mun tɛmɛni n'a cɛ? Non bon, fɛn ba ma tɛmɛ n'a cɛ ten tɔ mais a essayé de ko fo ne k'a suivi de k'an ka taa polisiso la mais heureusement n tɔkelen dɔ ye o de bɔra kɔfɛ k'a kiri ma. Ah ouais, a ye situation ɲɛfɔ n ɲɛna. Ah bon? A ye ɲɔgɔn ye? On s'est vu, on a parlé, et n'i ka situation f'a ɲɛna. Bon là désormais aw bɛna ɲɔgɔn ye sur le terrain donc je sais comment a bɛna kɛ cogo min na. Il est expérimenté, c'est mon agent b'a dɔn donc désormais n b'a dɔn a b'a kɛ cogoya min na. O ɲɔgɔn kafiri den tɛ yen. I bɛ criminel dɔn ale ye mɔgɔ fagala yɛrɛ de. Wa n bɛ min f'i ye o bilalen don k'o ka enquête k'i kan. Cɛ n'i n'o karila ɲɔgɔn na k'o ka enquête kɛ ne kan. Jɔn n'o bila o la? N t'a dɔn dɛ. Ni Druid tɛ PK de don. N ye nin faamuya. En tout cas ne kɔni ne ma fosi f'i ye. Ne ma fosi f'u ye.
Yan faamuya. Sika ko kɛcogo la dɛ sinon o kɔni danger ale man ɲi dɛ. Ok, i bɛ se ka taa. Ok an b'a kɛ Na i jɔ tan i jɔ. I bɛ Latifa dɔn. Latifa. Awɔ. Latifa dɔ très bien. Ok. A ye mun kɛ. Ani jɔn de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Impoloya man di ye dɛ. Ne ni Latifa karila ɲɔgɔn na. N'a ko ko sen fɛ dɔ bɔra n kɔfɛ ka n bugɔ. Donc ani jɔn de bɛ baara kɛ. N bɛ ka miiri de o. Latifa n bɛ to ka ni jo dɔ ye ɲɔgɔn kɔ. N kɔni tɛ jo in dɔn dɛ. U b'a fɔ a ma ko Jack wa Jack. Chaque fois n b'a n'ale de ye ɲɔgɔn kɔ. N'o tɛ n tɛ foyi de dɔn a ko la. Jack. O Jack in a bɛ cogo di de? Kolomamisɛnnin de don. Wa et puis a ka jan wa. Taille b'a la. Ok, n y'a faamuya. Chaque fois n b'a n'ale de ye ɲɔgɔn kɔ. Problème foyi t'a la. N y'a bɛɛ faamuya. Kɔfɛ n mago bɛ tila ka jɔ la tuguni. I bɛ se ka taa. Mun de bɛ yen? A n'o foyi. Mun ɲɛkumu ko bɛ yen? Taa ka bɔ yan. An b'a kɛ ten. Et dis-moi, Ouais. il y a d'autres fois tantôt. Le nom m'échappe. Danger, Danger. effectivement. Il sera à information sur la faranion. Ma se k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ten tɔ dɛ mais dɔ ko ma k'a ka baara ye mission dɔrɔn de ye i bɛ wari d'a ma dɔrɔn i mago bɛ fɛn min na a b'o ɲini k'o d'i ma et puis a ye kaso fɛnɛ kɛ Ah bon? Avec mission de l'année. hein. On aura besoin de lui. Ah? Ouais. Il m'a fait voir Kadaya. O ka mun b'an ka fɛn ninnu na Voir Kadi Mogomogo. La personne est capable de faire un bec et voir Kama. Donc, on va se rendre à la barre la Koudjou. Quand la folie bella jelly Gadama. Il suffit de voir les Gadama. Ouais. tiɲɛ o fɛnɛ ye tiɲɛ ye Ah. problème t'a la bon Donc, ce que je peux te dire, il faut que Arotila ait une mission de nous. Une mission Chamamba de Bidiko. d'accord Je suis dans les barres du lac. Bah, il ne faut pas qu'il y ait une tola meublée. Le fait qu'il y ait fait un peu sur le cabas, tu as tout ce qu'il faut pour que la mission est très rapidement. Là, je vais voir. Maintenant, là, j'ai tout mis exactement les renforts où il y a eu. Pour que la mission nous bella jelinka. problème t'a la n y'a faamu mais ne fɛnɛ bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ quoi n'a ma k'i ma baasi ye Ok, vas-y. ne tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye sumaya dɔɔni quoi parce que nin wagati laban ninnu na a chauffelen bɛ peka kɔ yɛrɛ de donc ni ne y'a essayer ka bɔ a kɛrɛfɛ nin wagati ninnu na dɔrɔn a tɛ faamu Tes problèmes, juste tu m'informes par SMS, tu me laisses des messages. Fais un fait avec Kogo Tugu. Il gagne la boîte à la main. Fais un fait avec il gagne la boîte à la main. Attends. problème t'a la ne bɛ sira ɲini Faut partir, tu peux disposer. Tan sina yala de ma tulo dayɛlɛ k'a lamɛn mago bɛ wari de la n tɛ fɛ a ka kɛ mɛnɛnba ye mama foyi tɛ terrain kan y'u bɛ fan bɛɛ fɛ mama y'u bɛ terrain kan i b'i dayɛlɛ k'o kuma fɔ wa ne lajɔlen ka to e kɔnɔbara la n bɛ min f'i ɲɛna o kogo tɛ ne tun bɛ dɛsɛ ka kogo min ban e kamalen kɛnɛ kɛnɛ ko terrain
I tɛ maloya ko kuma fana fɔ a han ka e ɲɔgɔnna to ne bolo ko ne ko o gɛlɛya tɔrɔkɔ kun est-ce que ni ne ko ne b'o kɛ e bɛ da o la e bɛ da o la mɛ min f'i ɲɛna maa e tigɛlen don ne la dɛ Nanfanw bɛ fan bɛɛ fɛ an minnu ye tirimɛ an tɛ ka foyi de sɔrɔ sisan nɔ mama. nanfanw ninnu i b'u minɛ k'a seere de e bɛ dɛsɛ k'u seere ya e bɛ dɛsɛ u la ayi mama. a to ni n peresera e la n mago bɛ 5 de la heure 1 kana tɛmɛ n'o tɛmɛna o ma dɛ e ka hakili la ko ne ye dangaden de ya lajɛ n ɲinana nka i n'a fɔ ko min n falen na ko tɛ koyi n'i makara na don o don n ka jugu ni kɔrɔlen ye taa pilasiw lajɛ ka daminɛ falajɛ wara ka sira fara han i ye ne tɔgɔ fɔ o gɛnsa tɛ ye min tɛ boli n'i ko ko mama gafu ye jɔn ye wala hali ne sen nɔ o b'a yir'i la ne ka den wolo o ka kɛ fugari ye e bɛna mun kɛ dusukasi den ye ne la kana na lajɛ n ka musoya la hɛ na yan yɛrɛ ka na yan n fa tɔma i tulo dayɛlɛ k'an lamɛn i tulo dayɛlɛ k'an lamɛn i nɛminɛ n kana perese i la miniti 5 n b'o de d'i ma ka e to ne kɔnɔbara la ni e y'i yɛlɛma n b'a kɛ pap i b'i yɛlɛma n b'a kɛ pap o koko tɛ ne kun tɛ pan koko min na o den ka kɛ ne bolo ko fugari ye e bɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ e fɛ ko mun de don ne ni ne peresera e la e ma dɔn den bɛna n faga mun de la ne mama gafe ta ne yɛrɛ sa kuma tɛmɛ n kɔrɔla nka n dati ma ban yan hali sisan ni ne ko ne bɛ koko ba o kelen don nin y'a daminɛlen de n kun y'a bila o nka n bɛna ta kura ye parce que nin den bɛna n faga ni mɔnɛ de ye Ama o kuma la o mun de b'e la Sunbayila n'a fɔra du kɔnɔ ne jatelen tɛ ka sababuya kɛ ne fa muso ye a bɛ ka diɲɛlatigɛ tɔɔrɔ bɛɛ da ne kan ka sababu kɛ ko ne ye kɛnɛmaden ye kɛnɛmaden fɛnɛ tɛ den dɔ ya n jaabi kɛ Ama awɔ kɛnɛma den ye den dɔ ye o de la ne ye bɔlɔn kɔnɔna fisaya ni so ye ka da kan ko dɔw bɛ kɛ i la so kɔnɔ o tɛ se ka k'i la kɛnɛma o kuma la e ma fɔ i fa yan ne y'a ɲɛfɔ a ye nka muso in selen don a la a tɛ ka ne lamɛn fɔlɔ ne yɛrɛ de tun b'a f'i ye ko n tɛ bolila wari fɛ i b'a dɔn min yɛrɛ ne tɔɔrɔ ni ne donna dɔrɔgu ko in na n fa du kɔnɔ n bonyalen tɛ hali dumuni n t'a sɔrɔ ka dun o kama de ne donna dɔrɔgu feere la wa dɔrɔgu feere n bɛ sa a la de walima n bɛ duw jɔ a la. Ama i ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de sisan on est ensemble. Tant que n'i kɛra cɛ ye ka n'i fa ta lajɛ ka n'i ba ta lajɛ o de kama bi ne wulila ka don dɔrɔgu feere la n bɛ sa a la de sinon n t'a bila.
Chérie, ça va? Eh, Dieu. Yɛrɛ cɛ ɲɛ kumulen don bi olu dabila han mun b'i la cɛ siri cɛ kuma fɛ sa yɔrɔ ni e ma walawala ne yɛrɛ tɛ kɛ lɛji la han jɛnɛ kuma fɛ sa jɛnɛ Jazo i b'a dɔn min kɛra dɔ de filɛ ka ne yɛrɛ de n bɛ n ka yala la n yɛrɛ n sɛgɛnnen ni n bɛna taa so k'a laminɛ ko ne ka n ka telefɔni d'ale ma k'ale bɛna ban de k'ale ka moto minɛ n'ale la ne bɛ n ka telefɔni d'o ma dɔrɔn o bɛ boli ne ka telefɔni ye. jɛnɛ k'e jɛnɛ ka telefɔni minɛ ka ne Jazo ka bo ka telefɔni minɛ e min bɔ a cɛ n tigi n bɛ nin faga. Ni man fana na ka go dɔ de bɛnna olu fana ye menacé ni muru fana de kan n ba ka telefɔni to n bolo k'o fana minɛ. Mais Jazo i b'a dɔn ne mago bɛ min na sisan ne bɛ fɛ i ka telefɔni di ne ma sisan nin yɔrɔ de la n ka bɔ répondeur kan ne yɛrɛ tɛ yɛrɛ ne ba ka bɔ répondeur kan. Mais o tɛ problème ye i ka telefɔni yɛrɛ o ma digi ne la dɛ min ye i ba ta ye n'o ye ne buramuso ye k'o ka telefɔni fana minɛ. Non i kɛ pe o i ka telefɔni a b'i ye wa jɛnɛ a b'i ye. Ne bɛ fɛ i ka telefɔni yɛrɛ de di ne ma sisan nɔ pour que ka ne bɔ répondeur kan ne yɛrɛ tɛ yɛrɛ ka ne ba bɔ répondeur kan o dɔrɔn de nege bɛ ne na nin yɔrɔ in na. Ok o tɛ problème ye sa han ni i bɛ nin fɛ kɔni i bɛ nin fɛ dɔrɔn n bɛ nin d'i ma i bɛ t'o di n buramuso ma a k'a bila fɛn la n'o ye fɔlɔ. Ah ok ni minɛ ni ne yɛrɛ bɛ kɛ répondeur kan wa n bɛ to k'i ka telefɔni i kɛ pewu ni e ka telefɔni ma labɔ jɛnɛ ye walayi maa tɛ sunɔgɔ ni sigida in na o bɛ se ka kɛ cogo di a fɔra ne Jazo bɛɛ bɛ ne dɔn quartier in na yan ka taa ne muso ka non i kɛ pewu. Manga jema ya. Cey. Voilà comme ça. Ah. Une nouvelle acquisition. Chaka yɛrɛ. Il a vraiment été la nouvelle à sur mouvement qu'on a aujourd'hui. Tu fais mon éveil, il coffre mon éveil. Cɛ ni den ka bɔ de wɛ ma. Non, t'inquiète. Tant qu'il veut en non, fouille. Et elle va bien. Cɛ sûr. Oui. D'accord. Sinon tiɲɛna a cɛ ka ɲi yɛrɛ de. N'est-ce pas hein? N'o nin wagati laban in yɛrɛ de la. Ne tɛ ka nin yɛrɛ sɔrɔ. Ni n ko n bɛ bɔ dɔrɔn i ka di cɛ in Jaki. Ale bɛ di suituro. O de la nin wagati laban in na n tɛ ka se ka boli kelen na n'a ye. Sinon foyi wɛrɛ. D'accord. Mais à part ça, nouvelle dynamique. Ici, elle va nous Wagati in cɛnni kun disi bolo dɛ. A marché cɛnni kun distance. C'est ça que j'aime entendre. On est cadené. On dit que coach est là, on est joueur. Ouais. Mais tu vas à la masse au petit peu, nous allons nous en coach. Tu as vu que tu as des manus canés. Ah bon? Il va trop bien. Non, t'as trop bien. T'as trop bien. Tu m'as dit que tu as eu fait là-bas. A de là, tu sais que tu as eu fait. Jaki. Pour le second niveau. On va nous retrouver. Ça, c'est tout oublié, ça. Tu vas nous. Dans les nuits là. Tu sors des nuits. Mais la dernière fois que j'espère qu'il va venir. Bien sûr. Pas une balle. Alors, donc, on est. Je ne sais pas si vous avez le boron national. C'est vrai? C'est vraiment. Non, tu as droit de les marrer. Et réveiller pour des Non, t'inquiète. On peut expliquer l'information de la droite. Non, t'inquiète. Je vais sur le droit de ma mère. Je vais revenir à la main. Je vais aller sur ma main. Si il y a des choses, nous devons Problème tal. donc, ni à quel âge tu veux si tu veux voir téléphone. T'inquiète, nous sommes. Voilà. Non, quel problème.
Oui. Merci bien. Tifa, au téléphone. Voilà, Ansu. Et Koraga, Ansu. Mun de bɛ yen nɔ Ne bɛ ka dɔ de ɲini a tɔgɔ Lasi. o ye jɔn de ye A tɔgɔ ko Lasi. ne t'o dɔn o kuma e ka mun de bɛ ganjan bolo dɛ. A non ne ka foyi tɛ Ganja bolo. Komi a bamuso de bɛ k'a ɲini quoi. Depuis tilegan in na a bɔra su de kora bon a bamuso bɛ k'a ɲini. Komi a bɛ to ka n'a sigi yan yɔrɔ in na k'a ka joint n'a ka drogue ninnu min yan. Mun de la yan nɔ i tun tɛ ka taa bɔ yan nɔ pesi laban ko joint